Sitanɛ min n'a donna sigi b'a ɲini Ala subahana wa o kɔfɛ sabali k'ala ta'ala masa kɔrɔtalen ko ya aw hadamaden a ma kɔnɔ fɔ nin yɔrɔ la, a ma wara fɔ nin yɔrɔ la, ye kafiri a ko a ye siran Ala ɲɛ, a ye siran Ala ɲɛ, a ye siran Ala ɲɛ. K'a fɔ o tɛ, a k'o de i ka siran Ala ɲɛ la, o tɛ subahana wa taala ye Ala min ye danni kɛ k'an ka siran o Ala. O kɔfɛ a ko a ye siran Ala ɲɛ hakatu ka ni danganiya ye, siran yɛrɛ yɛrɛ ko don. Jigi tigɛ ka ti misiribaw jɔ ka di alisilamɛw ma, nka i ma misiribaw jɔ ka di alisilamɛw ma, nka i m'o si kɛ, se b'i ye wa? I m'o si kɛ, se b'i ye wa? Fo k'a sɔrɔ i o tɛ dɛ, o tɛ silamɛ dafa. Ko a ye siran Ala ɲɛ ni Ala ɲɛ tɛ Ala ɲɛ siran ɲɛ dɛ. Kana maaw lajɛ ten k'a fɔ a ye siran Ala ɲɛ, o k'a sɔrɔ e yɛrɛ sirannen don Ala. Bari kulu mana i miiri ne i miiri ne i ka siran Ala ɲɛ, i ka siran Ala ɲɛ. E bɛ nkalon tigɛ sonyɛni sɔrɔ i ɲɛ, e bɛ nkalon tigɛ sonyɛni sɔrɔ i ɲɛ, i bɛ taa zaban min. Kitabu in bɛ k'o de fɔ an ye. O kɔfɛ a ye fɛn jumɛn? A ko lahara jɔ don, mɛlɛkɛw bɛna safa kori, n'o ye Jibiri, maa si bolo ka kuma kuma fo ni Ala yɛrɛ ye jɛn d'i ma i ka, fo ni Ala yɛrɛ ye jɛn d'i ma i ka. O de ye tiɲɛ ye dɛ. Lahara jɔ don, n'e ma ɲuman kɛ, e bɛ t'i jɔ Ala subahana wa taala ɲɛkɔrɔ tan wa? Ni e sara nkalontigɛ la, e bɛ t'i jɔ Ala subahana wa taala ɲɛkɔrɔ tan wa? Ne sa ɲɛkɔrɔ, a ye siran Ala ɲɛ bɛ yɛrɛ la wa? Produit dagɛlɛn minnu tun bɛ kɛ ka farikolo min mun, nin y'o toli cogo de ye bɔgɔ la wa? Nin y'o toli cogo de? E t'a kalama ko masa min y'i fakɛ minɛ la walima i mɔkɛ minɛ la, ko Ala kelen de bɛ tila k'i minɛ wa?